Bamanan cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ arajo Nura FM 94 tomi murumuru 5 kanuba dɛmɛ b'a lamɛnjɛrɛjɛkulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli ani tanni an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka danaya la wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ni aw b'a la sanga ani waati ka aw fo o la a b'o min kɛ ka ɲɛsin aw ka arajo man di ma n'a bɛ 94 tomi murumuru 5 n'a b'o ko fɔ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka foli tawni k'a lase Jalakɔrɔji a tu tigɛbaaw ma ka f'u ɲɛna ko u ni cɛsiri u ni wulikajɔ ka foli tawni k'a lase Jalakɔrɔji marabaaw ma n'o ye a dugutigilakaw ye k'an t'o la ka aw k'a dɔn foli tawni k'a lase Jalakɔrɔji ka cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ fɛn fɛn de bɛ nin waati in na ni aw sɔgɔn bɛ aw ka arajo man di la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka fɔ ɲɛna aw k'aw bisimila ni Ala sɔnna ma aw tɛ fɔ aw k'a dɔn aw jigi kɔ an bɛ foli ani tawni an b'a lase aw k'a dɔn bogotigi jɛkulu bɛɛ ma jeunesse jɛkulu bɛɛ k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn an ka muso jɛkulu fɛn fɛn bɛ Jalakɔrɔji an b'a bɛɛ fo ka munumunu ka na Jalakɔrɔji yɔrɔ min bɛ ni anw yɛrɛ bɛn bɛ a sigida ma n'o bɛ koɲumani ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la koɲumani wɛrɛ da an bɛ kanuba ni dɛmɛbaaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka f'u ɲɛna k'u bisimila dugutigilakaw alimamilakaw aw bɛɛ lajɛlen ka foli aw k'a dɔn o bɛ kumaso in kɔnɔna na o siratigɛ la dugu jɛra dugu jɛ ko tan ni naani kibaruya kuraw camanba de bɛ yen minnu kɔni bɛ aw k'a dɔn gafew kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an b'olu kɔnɔ kuma an b'o lase aw ma nka yanni an ka taa yɔrɔ jan aw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ an bɛ foli lase an bangebaaw ma sabu olu ka ko de ka gɛlɛn ni a bɛɛ lajɛlen bangebaaw an k'u fo k'u waleɲuman dɔn sija ani kɛnɛya Ala k'o d'u ma an bɛ dugawu ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye waati bɛɛ lajɛlen Ala k'u yɛrɛ bolo kansi Ala k'u jɛ an kɔrɔ k'a foli ani tanuni k'a lase aw k'a dɔn maakɔrɔ fɛn fɛn de bɛ yen n'u bɛ k'a lamɛn k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka f'u ye k'u bisimila Nura FM aw k'a dɔn o sanfɛ dugu jɛra dugu ma jɛ nin cogo in na aw camanba de bɛ yen minnu b'u ka telefoniw ta minnu b'u ka machiniw minɛ minnu yɛrɛ bɛ yen n'u b'u ka arajow gɛrɛ u yɛrɛ la yalima u bɛ gɛrɛ u ka arajow la aw k'a dɔn gɛrɛw na ani yɔrɔ caman na sugu kɔnɔnaw na an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ ye aw ni ce aw ka danaya la hali bi ni Ala sɔnna ma ka Ala deli Ala kana aw fɔ aw jigi kɔ Ala kana kuma don an da kuma min ye an da fara kuma ye nka min ye kuma ye n'o bɔra an da waati dɔw la n'a bɛ o sira ko fɔ aw k'a dɔn k'a fɔ fili don tugu tɛ an bɛ foli lase hali bi an kanuba ni an dɛmɛbaaw bɛɛ ma maliyɛnden minnu bɛ jamana kɔ kan minnu ka wulikajɔ fana barika ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin arajo so in ma n'u b'an dɛmɛ walisa minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u y'an kanu an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u k'u bisimila Nura FM aw k'a dɔn o kumasuba in kɔnɔna na yanni an ka aw k'a dɔn olu ma da an bɛ a jira u la k'a fɔ baara in Bala Sanogo ale bɛ ka kumaso kɔlɔsi ale ni Mohamed de Kulubali n'an ko a ma ko fa ni waati in na kumaso kɔlɔsilen bɛ olu bolo fan dɔ fɛ nɛgɛ bɛ Gawusu Keyita bolo Gaston de Fer misirakaw ka belebele Mɔrɔbugu Dankɔrɔba ni don jara waati dɔw la a bɛ taa munumunu salo dabɔ fo Ɲamakɔrɔ fan fɛ min ye bakɔfɛla ye an ka foli bi ye n terikɛ salamu aleykum i Keyita Manden masa ka foli lase e de ye Manden masa ye dɔ in ye Manden muri de Ture ye Manden muri Baba Adama ye Manden muri o kuma e ye Manden masa ye donc aw ka morikɛ de ye Baba Adama ninnu ye o ɲɛna aw ni aw bɛɛ tɛ maninka kelenw ye anw ka mori de ye Baba ye Baba bisimila kɔlɔsi ta an bɛ ayiwa ni Gawusu bɔra yen ne ni jatigilakaw de bɛ kumaso in kɔnɔna na jatigi ɲumanw sabu ni jatigi ɲɛna an k'o fana fɔ ka d'a kan min ye o ye kadɔ Tarawelelakaw ye olu ye anw na don k'a daminɛ mɔkɛ kunda ka na fa kunda fo ka na anw yɛrɛ kunda o ye k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ Tarawelelakaw ko fɔ o kuma Tarawelelakaw de ye anw jatigiw ye ni jamu filanan bɛ anw na Bamakɔ yan Tarawelew don o kumana fan dɔ fɛ an bɛ foli lase min ye o ye k'a dɔn Kamalen Biɲɛnkɛnɛ ma n'o ye Jo Bɛrɛ ye Burama Tarawele Mamu Kamara mɔden ale bi yan ni Burama Tarawele n'ale bɔra yen aw k'a dɔn min ye Facebook kɔni b'a bolo nin waati in na Sorobugu Info Bura ani Nura FM Bura n kɛrɛfɛ yan Boubacar Tarawele BT ale fana bi yan min ye aw k'a dɔn bɛɛ ko a ma BT de awɔ ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Gafujaman ka Madu bɛɛ fana ko ma ko Madu Mayiga an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Gawusu Keyita kɛrɛfɛ a ka technicien jolenw bɛ yen a bɛ Yakuba Gindo ko fɔ a bɛ Yusufu fana aw k'a dɔn Yakuba ye Baɲangara ambassadeur ye Yusufu Sisoko ale ye Kita ambassadeur ye o kumana anw fɛ yan a bɛɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a cɛw Ala k'an ni sababa bɛɛ Ala k'a hakili ɲuman di an n'an kanuba bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sɔn muɲu ani sabali la sutura birifini Ala k'o biri an ni aw bɛɛ lajɛlen kan jamana in hali bi Ala k'a basigi Boubacar Tarawele BT salamu aleykum Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nɔgɔ kow ka ɲi Alhamdulillah an b'a la tanu. I kɛnɛman kɔni an b'a la tanu tabarika. Ayiwa barika Ala ye musokɔrɔba dun Baasi foyi tɛ an b'a la tanu. Mɔrɔmuso ni denmisɛnninw Alhamdulillah baasi tɛ yen. Ayiwa alhamdulillah nɛnɛ de bɔ n bɛ nin waati laban ninnu na kosɛbɛ a tɛ taa o kɔ wulili ka gɛlɛn dɔw ma sɔgɔmada joona fɛ dɛ awɔ nka o n'a ta bɛɛ e kɔni
i bɛ soli ka wuli Mamu Kamara mɔden tile filanin na fana fa bi yɛrɛ yɛrɛ awɔ ala ka ni sababu n'an y'a fara an kan donc a fɛnɛ bɛna daminɛ awɔ mais ninnu tɛ se ka taa LCNJ o ye jamana jumɛn nɛnɛ dugu dɔ tɛ yan n t'a dɔn a bɛ dugu kelen min fɛ LCNJ risila don wa jumɛn don LCNJ ka b'a la ka n'a ma nin kana nin fɔ ye a ka haramuya risila dugu dɔ na kɛ o don bugɔl kɔnɔ irisila dugu dɔ la kɛ o k'a tape ne bɛ to ka météo n'i ye météo lajɛ fɛn ORTM na i bɛ dugu in tɔgɔw mɛn dugu caman bɛ yen i b'olu tɔgɔw mɛn i ma deli ka minnu mɛn awɔ ani TV5 ninnu ni France 24 ninnu n'i y'a météo lajɛ dugu caman de bɛ yen kabi ala y'i da i ma deli ka minnu mɛn i bɛ minnu mɛn kosɛbɛ ne ma sɔgɔmada in na an bɛ masa in ta ka sɛbɛkɔrɔ barikada n'o tɛ ne yɛrɛ ka telefɔni in kɔnɔ kunun ne ye dugu dɔw ye ne ma deli ka minnu ye o min bɛ nin na GPS don koyi ni wele bɛ ɲɛ wele i jija k'i bɔ yɔrɔ fɔ dɛ dɔn a b'a yira koyi a ka haramuya siga t'a la cɛw telefɔni ne y'a don a kɔnɔ i ka nin fɔni ŋuni ka yɔrɔ dɔ tɔgɔ don a kɔnɔ n mago b'o la Kulikɔrɔ n bɛ se ni sira suruni min ye a sina k'o yira n na ten a ka haramuya a ye quartier tracé dugu bɛɛ tɛmɛ dugu minnu na n bɛ yɔrɔ min safo a ye point k'o la ka na tɛmɛ Moribabugu fɛ ka taa ni ye fo Kulikɔrɔ n ye n t'o la k'a munumunu Kulikɔrɔ dafɛ dugu dɔw bɛ yen banabana n ko a y'a bɛɛ bɔ kiba ninnu bɛɛ a y'a bɛɛ yira n bɛ min f'i ye o min kɔni wulibali don koyi a di b'a la k'a kɛnɛ to an kɔrɔ ami bisimila siga t'a la sa ne ma y'o de f'i ɲɛna an bɛ masa in kanu sɔgɔmada in na ka sɛbɛkɔrɔ barikada kosɛbɛ bi ye juma ye bi ye don lahɔrɔma don dugawu jaabi don don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko masa Alahu Taala ale ye bi jumadonya yira anw na kɛnɛya o kɔnɔna la an bɛ masa in tanu ka sɛbɛkɔrɔ barikada kosɛbɛ ka tila k'a ɲini a fɛ juma caman bɛ ale masa mun bolo a ko o yira anw n'an lamɛnnikɛla jɛkulu la mun ye kɛnɛya o kɔnɔna la n'an ye masa in tanu sɔgɔmada in na ka barikada an bɛ seli caman kɛ kiraw la kuntigi kan n'o de ye tɔma ye Muhamadu Rasululahi kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma n'an selila ale kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka jɛnabɔ sababu n'o y'an wolobakɔrɔ n'an wolofakɔrɔ ninnu ye sanni nin waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu k'u k'olu ye ka tila ka dugawu k'a ɲini u fɛ ko ala ka an ɲɛmɛ u la nin waati in na maa minnu bɛ yen k'olu ye an kɔ tiɲɛ so an bɛ dugawu don kɛ dali bada ala k'o nɔgɔya u ye ɲɛma n'o bɛɛ lajɛlen bɔra yen an lamɛnnikɛla jɛkulu Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la nɛgɛ ɲɛ 10 n'o tɛna gosira k'a daminɛ tɛnɛn na fo ka na gosi juma la i b'a ye k'a fɔ ko maa caman de b'i ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila ko sabu kɛ ko Nura FM kunnafoni balan ko a bɛna dayɛlɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na bi jumadon in na u mana kɛ diɲɛ fan o fan ko u bisimila mun ye u ka jɛmukan sanfɛ n'o de ye Nura gafe an ka nɛgɛjuru sira o de 76 33 43 03 76 33 43 03 kosɛbɛ o kuma na sa n bɛ ka fɛn in de a ma kɛ n bolo kabako da ye sa wa Guni bɛ Kulikoro sira la de ou bien i bɛ tɛmɛ Kulikoro kan de Guni wa na kɛ Kulikoro sira e ma deli k'o yɛrɛ dugu tɔgɔ mɛn ne ma deli ne y'o de f'i ye o tuguni fana bɛ yen Balaban bɛ yen Balaba Balaban Kamini bɛ yen Nunkuni bɛ yen Allah kibaru Kakɔrɔ wɛrɛ o bɛ yen ani tiɲɛ yɛrɛ la Kamba Male yeri i b'i ci ka taa de koyi ale b'a la Kolimana Segala kɔni i b'o dɔn n b'o dɔn nɔgɔ n bɛ min f'i ye n kɛra fɛn ko bɛ yen n avancera ko bɛ yen dɛ ko bɛ yen a bɛ yen n t'a jira i la abada ko bɛ yen dɛ mun bɛ yen est-ce que ala k'an ni sababa bɛn ami kɛra fɛn sa o ala k'an ni sababa bɛn kosɛbɛ donc hali ni maa min y'a farati k'i wele awɔ a bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ sina k'o ye n b'a jira i la koyi i ka t'a la dɛ waati dɔw la n'an b'i wele sa an ka yɔrɔ jate nin dugu ninnu fana anw fana ka y'a ye ko LCNJ ale fɛnla di capital de a ma ban sa o t'i kelen ka a faamuya ala k'a ni sababa bɛn ni donna a kɔnɔ dɔrɔn i b'a faamuya ayiwa dɔgɔ nin waati in na an bɛ kanuba dɛmɛ b'a bɛɛ fɔ k'a f'u ye k'u bisimila Baba Adama Ture an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin a ma ko ne ko k'a Ture Faransikan bɛɛ lajɛlen ka Aramata Dunbiya fo Lasana Fofana k'an ka foli ani tɔnni o lase Lasana ma k'an t'o la ka foli ni tɔnni ka munumunu k'a da i k'a dɔn nin waati kelen na Adama Makasa ale senkɔrɔ Adama Makasa nana bɔ an ye ale ni Baba Adama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an y'olu fɔ an bɛ Mahamadu Jawara Segukaw ko Madu k'a fo k'a waleɲuman
waliɲuman dɔ sanga ani waati mana Jakite ana furumuso ɲale madame Jakite min ye awɛ k'a dɔ Safiyatu Kamara an b'u fo k'u waliɲuman dɔn n'an munumuna ka bɔ yen nɔgɔ min ye awɛ k'a dɔ foli tɔni an b'a lase Alima Ɲare n'a ka maa bɛɛ lajɛlen ma k'an t'o la ka min ye awɛ k'a dɔ foli lase Jibril Ture a bɛ Itali min ye awɛ k'a dɔ Sori Jalo a bɛ Itali Ibrahim Traoré fana awɛ k'a dɔ ale bɛ Itali ka munumunu ka bɔ yen ka taa Musa Dambele nɔfɛ awɛ k'a dɔ Genève an b'a fo k'a waliɲuman dɔn nɔgɔ ka munumunu ka bɔ Musa Dambele ale nɔfɛ ka taa n ci awɛ k'a dɔ fo min ye Saudiya jamana kan Ibrahim awɛ k'a dɔ Ture ale bɛ yen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Angolakaw fɛ yen Madu Ture bɛ yen Samba awɛ k'a dɔ Traoré ale fana bɛ yen nɔgɔ min ye awɛ k'a dɔ Indonésie an bɛ foli ale tɔni an b'a lase awɛ k'a dɔ min ye Amadu Bagayogo a n'a ka denbaya bɛɛ Amadu Bagayogo nɔgɔ k'a dɔ k'a fɔ Maliyɛn bɛ taama Maliyɛn bɛ taa hali min filɛ ka fɛn landi min fɛ yen n'o ye RCNC ye Maliyɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nin waati in na min bɛ k'i lamɛn nɔgɔ bɔlen kɔ yen an bɛ munumunu salo dabɔ hali bi ka taa Américains fɛ yen laada awɛ k'a dɔ Amadu Jalo a n'a furumuso ɲalen min bɛ awɛ k'a dɔ Ayisa Burubinɛ ko fɔ an b'u fo k'u waliɲuman dɔn Yusuf Traoré Madame Traoré Mariamu Daɲɔgɔn u ka foli kɛ ale Amérique kelen na min ye New York awɛ k'a dɔ Awa Gafuri Gindo an ka foli bɛɛ k'a dɔ muso awɛ k'a dɔ ni layidu an b'a fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati pa Gindo ka Mahamadu Sumunu fo ka Madame Sumunu Mariamu Kɔnɛ fo Madisi nin bɛɛ bɛ Philadelphie Mali Traoré bɛ Amérique Madame Cissé a bɛ Washington ko ne ko Ali Madame Li fana bɛ fo k'a waliɲuman dɔn ka Aisha Keita fo Madame Kebe Kiyatu Jakite k'a fana ka foli ani tɔni k'o kɛ kumaso in kɔnɔ nɔgɔ dugu ma jɛ nin cogo in na maa caman bɛ yen minnu b'u sɔgɔ an na Tiɲɛni Jawara Tiɲɛni bɛ awɛ k'a dɔ Kongo a b'a lamɛn waati bɛɛ lajɛlen Tiɲɛni bɛ fo k'a waliɲuman dɔn n'an bɔra Tiɲɛni fɛ an bɛ na awɛ k'a dɔ Kɔnɔwari jamana kan ka foli ani tɔni k'a lase Maliyaso ma min ye Mahamadu Umaru Ba ani k'a dɔ Eli Diko an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn ko bisimila Nura FM o kumasoba in kɔnɔna na min ye Migos Panthère Noire k'an ka foli ba ye k'a ni cɛsiri Aissata Sila k'a fo k'a waliɲuman dɔn Gafure Awa awɛ k'a dɔ Tunkara k'an ka foli lase a ma Gafure Awa Ture tɛ Jalo Awa Jalo Madame Kaluka madame hakili ka ɲi dɛ hakili ka ɲi Madame Kaluka Gafure Awa an b'i fo k'a f'i ɲɛna k'i Jalo k'i bisimila Nura FM kumasoba in kɔnɔna na nɔgɔ n'an munumuna ka bɔ yen arajo so minnu bɛ yen an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nka an bɛ fɛn min da mɔɔw tulo kan arajo kelen min bɛ yen fɔlɔ ni 2022 n'an y'o fara an ka arajo so tɔw kan a bɛ arajo Mamelo a b'o kofɔ arajo Mamelo n'i y'ale kofɔ a bɛ Kulikoro mara la Kulikoro n'a lamini bɛɛ min ye Nura FM ka gafe ni Ala sɔnna a ma désormais jusqu'à dorénavant arajo Mamelo i bɛ se k'a lamɛn a sanfɛ ni Ala ka diya ye voilà o tɛ nɔgɔ kumana sa arajo Mamelo baarakɛlaw bɛɛ an b'u fo k'u waliɲuman dɔn donc Ala nɔgɔ a bɛ ɲa ma ni maa min bɛ arajo Mamelo mɔɔw dɔn a ka wele su ma numéro ni fɛn minnu bilala ka na téléphone yɛlɛma in dara ni n ka fɛnw bɛɛ ye haramu a kɛra o kɛra koyi n'o tɛ numéro ni fɛn ninnu kan ka fara fara ɲɔgɔn kan o kow bɛ cogo min n yɛrɛ kunu bɛɛ kɛ sa n kunkolo ɲagaminen don nin waati in na Mamelo u yɛrɛ kulo b'an na u b'an lamɛnlaw Facebook sanfɛ o tuma an baarakɛ ɲɔgɔnw don an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ téléphone yɛlɛma de nana ni nin bɛɛ ye nka Mamelo maaw a ye numéro ni fɛn ninnu di an ma tugun yalisa an ka se ka kow ɲɛnabɔ baaraw ka se ka taa ɲɛ arajo Mansu k'a baarakɛlaw fo k'u waliɲuman dɔn Nura FM sanfɛ arajo min bɛ yen n'a bɛ Bawule ani Layidu ko fɔ o bɛ Buguni kaw ko fɔ Sama FM a bɛ Yanfoli la min ye awɛ k'a dɔn arajo Jitigi FM o bɛ Kɔlɔnjɛba et puis Fani o bɛ Kolokani min ye awɛ k'a dɔn arajo Dafina o bɛ Fana arajo min bɛ n'a bɛ Wan FM ko fɔ a bɛ Tomiɲa arajo Koton FM a bɛ Sikaso min ye arajo Danbe o fana bɛ Sikaso arajo Badenya a bɛ Manankɔrɔ arajo Bɛngola o bɛ Senu arajo Sigija an b'a baarakɛla bɛɛ fo Kalana mara la Njɛyi FM Kura an ka foli b'u ye Kayi nɔgɔ bɔlen kɔ min ye sigiɲɔgɔnw ye Musa Ɲare ale ye garaji batigi ye a fana ka fo k'a waliɲuman dɔn Nura FM sanfɛ ka b'o la Kiyatu Sanogo an ka foli ba ye Daniya Traoré ani k'a dɔn Madame Kɔnɛ min ye ka Rukiya Kulubali ani k'a dɔn Kɔnɛ yɛrɛ an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Nura FM a bɛ k'a dɔn o sanfɛ o kumana dugu jɛra nɔgɔ nin ye baaraw daminɛ nun don cogo o ye nin ye ne ma y'a fɔ cogo min na nin ye baaraw don cogo ye nka nin waati in na sa mun y'an fana ka musokɔrɔba ye n'o de ye Tanti VIP ye Ajaratu Tarawele an b'a fɔ nin waati in na
fo kalaban kulubena sigata la den ka bela jele me fo antene muso ale tokola nyama na manya ka fo ko dugu fele jara ni wati na samu ye yusufu magasuba ame fulita ni ka fele segere ko nyuma ni wala o kono la yusufu an kanu ba afa ina ko amagasuba wallahi na manya ka fo ko dugu jara juma do ya mona si lamel kala jekulu chama ko ni ba akalama mu ye sigile la karamgoy ko karamgo ko ausasi yera ko abise keneka usabu ke mu ye usasi so mo na abiane mali sigile la be ambe sigin amba fo be kan copier mama kan copier abo akila ka akum jama akila ka wari min ala ka dese kan so o yere ya noto mali sigile la fe be chama fara musuma kan e de ya be kala ya sigata la e de ya be kala rasul salwo sigile suro nu dambele nu abe abana ashite ay ba kala mo abe kala nye fe ya sere premier e nedo abo abe kala ya sigata la sigile kono na manya ga fo ko be ndugala an fana ga sigi ga jatu kuma kono wallahi wona adara haba abana ati tebeniga otewa osobe alhamdulillah ne mu me se ga din ladegi abarka o kana abana ati sew way ba soro nu dabeleka arajo be aresirman abala zikiri soro ke maka o ke maka mo da black elefe ala sini sali ke maka aresirman da obi ni nda se obi ta fabrique tiabi ay ça le problème akai mais akai ngalata c'est bon akai abinyo awo na la soro ngalata ni ala kaje abinye ambe ala bulu ni ala soro abinye amadou tangara anga foli biye minye las away kado las zikiri bokare biya ka kene minye jijara ambi fana foki wali mando o minye dirisa lagari jara e chawa anga foli biye yena tikere ni sa wallahi cloni yele adama sisugo ko bon vendredi awru kamara inga foli biye ay jata ki foki wali mando ka ko ame anga foli biye tanga ali wati ne jme mamadi abedi konde amba afena foni wati na ka ku fin d'oblade aujourd'hui le 7 mai 2022 numéro le 8 ya fumia aiwa bo ga ngatango ina koi kunyo di bla kuma ala joni ka fere nyala ifila ibla la sira ko njate bla le no koi aywa ala kadi sa bobe ala di wati na sa ne go be go su kita ka so de fer wale de bulu nambi tambisi ko funi chama mbadi no be ambulu koro ko so ni be amina nda dola wana nyema ale kuma na awai kado niki nyeshi ko so diuma ko teme ngo ka buye famu ko wuli ka jo o barka ka kun ko so be min nya an ni sidiawo ma ka mani ko ka bi min ba ni nywanje fara kuma o bisi na no kirer min be no be awai ka do ture ko fo ture ture kan sa be fotinde ture kan ture ya fo mami fa yere fa bala kan ni sabo yo na nyo na chama ko funu chama be ature ni che ndo minye Mohamed Ali Batili o bilama akeme ko doy o fana olu fasiru biya ni ala sona ma bi na ala sona tige bashi ko na bi dese ayo su ko le toala ni misati bo ala fi ala kan ni sabo be ma ne go be go su bulu ka so de fer ka de ka ko bilibili ala je chow e ka fiye ni bo an singoro ni na ga nyo asura duwa jamila asamage jabira duwa jabira asama bashi tole asama eske duwa jabira maimuna tuga jabira laka barka du tila laka barka du gafujemana wallahi laka barka du tila laka barka du benefutila Allah kibaru jibena nyapuma banga kefe on fo bunadi ifene idai eske yedo misale abini ka bon ma bogo beneficia kembaga atosa ngorota okay atito ko wolei no ba fi fein gadide abchodi te kai akai de da ibenga ver kuma te kai dia voilà yala la bita aduma yere do koy haramu bita gadide haramu so no te alaka barka do tela wallahi taila alaka barka do tela wani wati da ba soro kalfa junior a dongo bana sa kalfa junior
abeka tenyi premier nyina atama mo ale ni samu kulubali ushita mo samu ni tale samu era tata suma mene kuma to daga kasi tamu ga tema mo amamu wala kosobe abarika Allah sigatala no ne minya o ekado amena kuma so ngono gausu efenunu akunga bijugo da kai aywa ala ka barka do ni ngobela ni ala sonama abinye kosobe ala kanisa obabe ya rabbi ama no kuna funi yanziki kui radio nura fm kono do ni nani to murmuru duru minye Mohamed Haidara asiritigi o ekado no ye shirfukay lendi panda amba ale ka fasiri ambo chomi no minye o ekado ku ingembe o ekado sene jugu bayi ali shini jibe ka sene ka ku inye munye ranjiro fanga no be tradition no bu ko fo sanduru o ekado mi na la nyine na o ka faraka akembe o ekado ka ko dayo ko amidu ni ko bi sanduru ko kuma ingembe sawbuye aw ni sedewo o ekado ni ka ango du nywana basiri ke ba ko ako sedewo o ekado ka chidi ngere ne mimbe no be gublo ku junata ni na bu ko fo ale ko ni wulika joke o ekado anaka delegation na aw mbara jabana ngono akera janvier ko kli duru temene ako de siratigala ni tradition nyama ba no be o ekado ashimi guita no bu ko fo no ye nywanye hali no ya soro fema bo o ekado nywanye ngona na siga temina gublo ku junata ni aso ye minge o ekado sigimbe o be kuma ta uni nywanje abeler fla bonyongo abubo batirike bako ako mediateur min flene no be gudla Jonathan ko fo ji dengere ne de do min be sede wo jamana nyamo min bo lu ko fo o ekado ulu ko ni yenu ka nyonyi ba min no ka ngake janvier ko kle kono don nata dimanche shini ngene tedi o ekado yenu nyonyi che o wuli ka joke minya o ekado ka ninje no be gudla Jonathan ko fo ka lechi akanna nyefolike o ekado awnga jamana nyama president min be na be o ekado ashimi ko ita ko fo o ekado chika minumbe o ekado uluna na kana di ama fundi sirafe ajira ka fo minye nyama mimbe na be ko do warka ufe no be o ekado alasani watara ko fo alasani dramani watara ko wati min ki forai ka jira la ka fo minye o ekado awnga transition mo ko sanduru ko de o ekado ka fara uluka wati uka alani odigi ko jugo o ekado alasani dramani watara la abali min gumbe no kunye shine ba ma ayiga ko bugo fo ko kari hali shini o be muri nyuma ko atika mo fi Allah ko ne je temeneke ngoni fenyi nabi maka bana gongoi sabu nungu ngawuli ka joti dore san 2026 minya o ekado kalata no election presidentielle ajira ka fo ko bike awnga jamana ngono na fo la nyini minumbe no lubulu dara tradition be laba ka kunje ni boye akodi strategela sedia wo jamana nyemo luko ni sebe koro dimina o kado bi umora o dabali bana ko wati mina ninje nana o kado no be gudlo Jonathan ko fo aye nyonyi belebele ayo de dabo yoro mimbe na bi wele ko hotel Radisson aleni ambassadeur minumbe o kado jamana were to wala jango te sedewo jamana to wala enve jamana ngona anuru de nyonyi ni ma ko fole nun ni nyonje basiri ke ba ya jira ka fo minya o kado gudlo ko Jonathan dabali bana aya jirula ka fo sanduru tradition ako halini o kado c'est plus que manda aka girini awekado jamana nyama minyerebe no be sugandi awekado Nigeria mofe aka girini awekado oluka jamana nyama ako kumana ça ne passera jamais atitemede fo kam minge parce que ako ni je temene ke baye ka fo maminu kumbe sal kono awatina fona kumata wa afamba bela dirle ya dira ka fo sanduri ngoni awekado fendo femi na kera damatebe wali na ka cha koso ako boli ngoy parti politique cha mambe en fait mo libay ngona oluka awekado ni songo ya parena jabalala lui awekado ka songuya ako da le fe kono o ekado nika seka ojira wasirike bako ako kuna funi disira do fe ajira la ka fo minya o ekado anga tradition uluka ni njugu nu ka wali am infle no be ka dabo kuna funi dido mo ka fo ya ko bi seka wulu fena fe minna bi ma da wali ba sabu abike so wi minya o ekado besia o no ye bangila hauta ni ba mimbe na bon fe na be wali cheri anga bangu ni nyanje e ku bo datu ga no tebela ka boy ba abike so wi o ka chede minumbe an fe no be sede o tola anga jamana alaka na ba minumbe kemejo bi wori ba soro ise dawo moy ko lu mo fana ko bolu boy ka bo awikado anga dula dirike ba ko halibi minye anga foronjeru ikado ka fo ko alaba o datuli o fana anga na siga ula o laba o bisonga ke ko ni ndumbi ke fanyi mali min kono nana awikado gelabe awikado ka gelato ka bela jerele ka sinzi dirike ba ko ama ke chugo
CEDEAO be tablo mina iko bi ni je tumine ke ibai ka fo minya o ka do binu chesiri di ka wuli ka joni chesiru beke yensa minye ko nya akana se ka takulu da sabu ko bi fe ka o ka do maliko imbe chugo mina lu nya bala chugo mi abi na fo glo ba o ka do fe ngore bi na ya koro ko ko mana nulu ngu chesiri ka wuli ku jo malika ke misali ka jira ka fo CEDEAO de be pesambe ka malike o misali ka laba ba na ke ulubulo o ka do molo e sabu molo na sikifa ulubulo parce que ba ko ako gudlo ku Jonathan mimbe ni anana anve jamana ngono ya no ani tradition nyama ba ku ye nyoanye gele mimbe ashimi be ka awai ka di karanga swaka e fasafli e fasaja ko minga ko abina ke kololo minye gelma abise ka minla si anga jamana ma ka do ka foko ayo de nyefo ashimi nyina ko ashimi be tablo minga ko bi minye awo CEDEAO mo ka proposition ni ashimi ma awai ka do wati fo min te sanduru yi ko CEDEAO yere laba ku ka hakilna nu ka mirda fo ba nu du yo fo ko bara bi ke ni odi ka fo dingile ta parce que ba ko akwa ministre mimbe na be awni jamana wala ko nyaw ni nyanje no be abla jom ko fo ale ni délégation la hawta ni ko lu ngulila ta Alassane Dramane Ouattara fala fi o kera janvier ko club bi sama san 2022 akera Abidjan ko nyogo yen ngondana minya o kado jeune afrique o kado ale dia boka bi manda samali o be akona wi nyefoli kai kala taw ka ke chugo mi ina fo o kado wuli ka joni chesuru bi ke chugo mi do be nyefo ay ko mana minye kon war ka ko nyama ko ni yelela ba ko minya o kado auntai ba la ba ka kembe nyogolon boye yela ko da ka kembe odi bi ko yelma abe aw nyina ko ambe nyen sugu jumede ko no Alassane Dramane Ouattara ko dans quel monde il pensait vivre anga jamana ma abaw nyina ambe jamana sugu jumen kono malike ako president min fleni no ya awai kado ko war kawi akoni ya dira ka fo atije na ibi atije na shini tradition ni wala min fleni awai kado no kera ko tije na ibi ako Alassane Dramane Ouattara awai kado dona na tawla ba yere ko ni bina gulika joni chesuru beke yalsa alenni awai kado ninje min fleni no be awai kado ado ko fo rubina sika kuma chugumbi ka hakila ni mirda awai kado kulu fali ni nyonje abani awai kado akara le 9 janvier yanu bara yanu luka ke latin fle no mi indépendant luka fasiri do o ka bidon boli e bunya bala aya te taina abe na yere talo aywa fendo luka ke tala awo bana na yere fanata wala ni fanata imbiti ala kan ni sababu be amin l'indépendant o ka bidon boli e bunya bala no Nyama Amadou Maïga Bona Asebe Koro Jarani Ali Biama Ida Kanumola Kusu Oleme Noura FM de la Bi kononto ani nani Tomi Munuvuru Duru La Sile Obike Kabo Mouye Jela Koroji Kunimani Wurada Nuwatina Nyama Mouye Nouvelle Origine Neba Ale Samaka Kerena Diliko O Plaka Kele Dungele Nyegwai Mounye Di Kuyafuni Unafoni Ko Abora Mouye Presidency Mao Koniku Uyoro Mounyanga Jabara Fama Nobe President Ashimi Kuita Noba Ale Kofo Mouye Samu No Oyele Marasa Nabe 2021 Na Abu Okofo Mouye Aye Anga Jamana Mabaudo Koniku bisimila kunu munye kulba fatika baka fola aku munye warasa munye sangura baro be siga damne tugumuna adgo donge nyoye sangura munno o bara damne le fleni no be 2022 okofo o siratika la ko munyanga jamana fama no be colonel Ashimi Kuita no ba ale kofo aponi ye kunu alamsa do no be na janvier kalo kle woro uma aye munya anga ma baw ko nu ku bisimila ni wati na kumwe kulba okonnala o ma baw le be na ka fo kumye dine nyama bo ala munye ba mako tutike ba uba ala ko ta munye ma chamanga olu bela jelen kumba ala batika baka fola ako mu sikata la me domine na foko bi ali no ya so die bana jugu bay nanga ma ko covid 19 ale wulle me kroye ale kele me ka faru kura ko bulda na ta be mu ye jamana fama no colonel Ashimi Kuita ye ako ni ye lada ko ni ka ala kle go kunu no bena alamsa do ma jambe kalo kle woro wala sa munye sangura munno obena damine uli ane tanu obesega nyeshi anyo ko matuko muna ayini ma ba nunu ko ni ku bismillah usratkela ibe na ka foko ma ba nunu nya fira to muna munya alislameo luka dina nyama kumba ala fuka ta fara munya ambal ma kirchon fana uka luka dina nyama ko fana kumba ala ani ba ma ko tutike bawu ya muna fama ade nunu bala dire bismillah munya kulba marashika abatu nunu chara tani ya bana abe gelam ko na ula atiba ka fola akodi ma ba munu mekanega ya ira ka foko sikata la samunu ubana na be 2021 ko fo nyama ko asango asiba ko gelera ko ga ko mu ye jamana fama no colonel Ashimi Kuita ye ko aya jo ajoro la koy so sa ansele fleurom na amsika sibi ko
bolo ko fa muy cardinal Jean Zerbo ale archevêque de Bamako oye ale ko nga mirna na kila takara femu ye ale ko ko abe wole bla mali do ni ma sam ba flani sam wani flamu ndam na to flani ko mali do anga farnonga anga do dagale fe ko anga bo dagale o fe o bolo ko fe ibe na ka foko munye Bamako tout ke baw fo ka ta fara munye au conseil islamique du Mali o ka o nyema basalo kalfalo Ousmane Madani Sherif Aidara ya bani o ko ni so ja kuma ko tanga nesi jamana fama makoyi ka ira ka foko olu jigi ko ni sigilendo ka foko dona na to la ko ko abela jele mena sigi senga ko dona na to la ko bela jele ko abina nje ibori amuno obu bolo ko sikata la ko dona na ta ko jamana ko ni ko abina jam patriba ka fola munye Sherif Ousmane Madani Aidara ya bani ni kenen ko ni ka aye jamana nyama ka asebo korotanu ka asebo korofu o sabu ga munye jamana nyama ya sanga ni wati bela jele na nolu mako jora ala dan yelele no oliye wa munye siga kuma ko obeka oninyo chira ko ye fenye ko jamana fama no be kolonel Ashim Kuta ko fo uli ko kanga taka asegere patriba ka fola ali bi ayira ka fo ko munye assise national de la fondation ko o kuma fena ko o ntigera ko inga munye o conseil islamique moholi uli ayira ka fo ku ko ni ko fo inga afamia be tangera femuka assise ngere ka ku ya afamia ko suya o tratkere la munye anga jamana fama ire ku ba nyina fe munye assise national de la fondation no o munkera de ngera femuka ku jida ka abara nunka Allah waliya patriba ka fola munye jamana fama no be kolonel Ashim Kuta no ba ayira ko fo nyama ayo ko fo ayata ako ko ale be kala muna bi len de dore mali donga na faso sira ko kala de do wa mun ale na ka maw kala en ke fo ka tase adda ala mun jamana fama no be kolonel Ashim Kuta ko fo ako mun jamana ko no bele fola mun no ko bo ulu bolo mun la kana absikana mali fantan nani bela de fa to muna adami ne kai ka ta busfo kiyal la kana besikana ni fam bela de o la to muna ko yo lu ka wuli ka to folai ko no borai mun dungo tu yuruku ka jamana na folo ni ngangene mu aki kelenta ye ba dun idon ba du e muso o ba dun olu ka kele flana ko o nyasuno no ko ma yuruku ko o bisika bantu muna bara fama no ba ko ngel Ashim Kuta ko fo ka fola ko ni yiri bele flamu flani no be la kana ko kana bla mu yuruku la ko ne no ma kele to shila ko mu parce que ko atsika na jamana ko to shila jamana ko to ma ko be femuna ne ma ko asroli ko avec de la ko so patido so mara na anya sama ka bon nouvelle version ko na la mar ga nyama iboja ko bala no mo yaw jala nye boja barika binya Ashimi awai ka do ka ni wuli ka jo ka hitesiri aye minum fo o ku jija ula sabu minye awai ka do jamana nyema ka sugandi chuko minga danye garagara la awai ka do ka fo allaba jamana imbita garagara la kuma halibi ala ka hakli nyuma ndama so de anga fara nyanga minye awai ka do jamana ni ala ya marali do maminga gela iba mara siga fuite ala e setala ne setala Ashimi yere fara setala hali minum be ka nabe ma shi sete mana anga awai ka do da masaina nyogon buruja ani nyogon lajaba ba ango tui sabu niye je temeneke ndo minya amba keme de be amba yirka de be ala ko inde be andala te ate dusukuna so ate dusukuna no de nyala ko ba dusukuna ndo ga masini mbema hadi be ala kanisa obabe ndo minya tuguna atrori tuguna ka fusiri bambulu koro abese ngono sebe menanga ba ko nouvelle horizon tuguna kumambe some nyoanye belebele sede wo jamana nyema wo awai ka do uluka nga nyoanye nga o tebene ngo kaboyi sede wo yito aka karoto ya gunina ndo fuka ta ma were gun obe fa go fara selu ngola don go fo obe biwe mo awai ka do obo ko fo akoni ala sonama kari do imje kulu belebele flami vle ne na be awai ka do farafina dagunka nunga wuli ka jo nuka barka nuka chesiri ika do obe na dabo kanyeshi anga frajoro fanga awai ka do o maraboma akoni je temeneke kabi wati mina awai ka do kurno gram no be kala taw wati ukufo ko dara le fe kono ka jiral gi bana na jirala ka fo sanduru ko ka jo ko bina ke ode no fe no ko ingma achara dungo bo chara aboka bin chara amma kama awai ka do anala jarabi o barka buena ko so akode strategela am bes giledu be nyema na bombe ko so nyeshi awai ka do nyonye ba mimbe na kanga ke kalo kle kono do na bitali ke sommet extraordinaire wala nyema utola no be communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest c'est na bukufo ode strategela c'est dia wota temenengo kaboyi ndo ni ndongele na nyanye were bi na ke mali dagunga no be union économique et monétaire West Africaine na bukufo anga awai ka don na fuluko ere ko bela jerele be batiri yoro mina ode be yoma kufo to ko lu fana ni c'est dia wo obi na nyanye ndo mi nyolu ka nyanye bike e c'est dia wo ka nyanye bike maliko Allahu akbar ha abinyao
abinya sigata la de abinya alaka de meka masai to sanfɛ fo itanw sɔrɔ ko te bin wa ba alaka je encore ke diché seru toro hospital du Mali ay kibara so afari mandala anga fara ɲɔgɔn anga duwawu kɛ ngɔrɔ ye ala ka lafiya kɛ amin ala ka lafiya d'a ma hospital du Mali service min bɛ n'u bɛ saniyali ko fɔ o ɲɛmaa ba don diché ko ala ka nɔgɔya kɛ amin nɔgɔ awai ka dɔ hali bi min ye awai ka dɔ ɲininkali min bɛ kɛ ni maa kofɔlen minnu filɛ nin o ɲininkali de awai ka dɔ awa jamana min bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw u tɔɔrɔlen don jamana kɔnɔdenw u lajabalen don saya kɔni o y'an ta la ye n ye don o don dɔ bɛ duru ka bɔ an na n ye don o don dɔ bɛ taa ko jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin n'u bɛ CEDEAO kunna ani Union économique monétaire ouest africaine n'o bɛ UEMOA ko fɔ yalima awai ka dɔ ninnu bɛna se ka wulikajɔ kɛ min ye awai ka dɔ ko in yɛrɛ nafama yɔrɔ ye min ye ka ɲɔgɔn ye ka bɛrɛ bɛn o ma yalasa ka se ka anw kisi ka anw tanga jamana in ka awai ka dɔ ɲangata wɛrɛ yalima gɛlɛya wɛrɛ ma yalima ninnu bɛna se ka wulikajɔ kɛ o sira fɛ a ko an bɛ don min ko bi kunnafoni di sira caman kɔni y'a jira k'a fɔ transition kalo 18 awai ka dɔ o kuma min n'o fɔra anw ka jamana in kɔnɔna na dɔɔni bi fara kan kalo 6 ɲɔgɔn yalima san 1 o bi sɔn ka fara kan min bɛ se k'a to awai ka dɔ jamana yɛrɛ wulikajɔ minnu bɛ kɛ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a ko hali n'o y'a sɔrɔ asidi kɛlen bɛ ka san 5 awai ka dɔ o kuma fɔ anw ka jamana ɲɛmaa awai ka dɔ olu kelen bɛ ka o bɛɛ lajɛlen batiri a ko an bɛ don min ko bi fɛn don fɛn min ni san 5 in a ka gɛlɛn kosɛbɛ transition kunda k'a fɔ ko a ka kɛ a ko fɛn min kɔni jɛlen don nafa bɛ fɛn min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ninnu ye chronogramme min bɔ a ka kɛ awai ka dɔ chronogramme ye bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn faamuya min kan bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn lasɔrɔ min kan min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw gɛlɛya min b'an da la an bɛ se ka b'o la cogo min a ko bi a ka ɲɛfɔ fasodenw ye CEDEAO awai ka dɔ o jamana ɲɛmaaw n'u ka gouvernement ɲɛmaaw min ye awai ka dɔ u ye wulikajɔ min kɛ o de tun ye ɲangini ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma an ka maa dɔw bɛ yen k'olu bali k'u ti bɔ u ti taa yɔrɔ si a n'a ɲɔgɔnna caman nka u y'a laɲini ko chronogramme min ka di a jar'u la ni ala sɔnna ma a chronogramme a bɛ ci o de kama assise nationale o kɛra kalo tile 27 8 29 awai ka dɔ a n'a tile 30 i ka dɔn k'a fɔ min ye ko in bɛɛ lajɛlen a kun jɛra o waati ka na ɲɛfɔli kɛ ninnu ye min bɛ se k'a to awai ka dɔ jamana ɲɛmaa ninnu u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min nin kɛnɛ in kan san 5 o kuma o de fɔra nka an bɛ don min ko bi hali bi ninnu ka ɲangini nɔgɔw ma fɛn bɔ a la a bɛ a nɔ la o cogo kelen na CEDEAO suba ninnu a bama ninnu u bɛna anw kɛ cogo di u bɛna an don miseli wo fɛ wa an b'a sigi k'a lajɛ a b'a kɛ cogo o cogo jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin ye awai ka dɔ olu kɔni n'u ka maaw bloc Jonathan ale bɛ taa ni ka segin na anw ka jamana in kɔnɔ hali kalo tile 5 a bɔra anw fɛ i n'a fɔ an bɔra k'an da don a la cogo min faamuya ka sɔrɔ a la nin ko in bɛɛ ye min ye situation in bɛ taabolo min kan a ka gɛlɛn dɛ nɔgɔ ko in ka gɛlɛn o ye gɛlɛya da ye wa ko in gɛlɛyara o ye gɛlɛya da ye a bɛ don min ko bi fasodenw bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min CEDEAO k'o lajɛ CEDEAO k'o lajɛ dɛ jamana in ye san 30 ni kɔ de kɛ dingɛ kɔnɔ lajaba ni tɔɔrɔ la a ma kɛ CEDEAO kɔ dɛ abada u bɛɛ fɔra an ka san damadama ko hali ni san 5 in ka ca a y'a lajɛ an ka san damadama an b'o ko ninnu ka se ka jamana in sigi a sen kali kan min bɛ se k'a to jamana bɛ démarrer n'o tɛ n'aw y'an bɔ nin ko in na a b'an sigi dingɛ kɔnɔ dɛ an bɛ o dingɛ ka jugu ne nin dɛ CEDEAO anniversaire fête la ninnu a y'a lajɛ ko ye cɛkɔrɔbaw y'a ko in lajɛ dɛ ala k'an ni sabɔ bɛɛ Asili filɛ Toguna A Traoré nɔgɔ min ye Nouvelle Horizon o ka bidon bɔli i bonya b'a la Toguna A Traoré foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ ko in CEDEAO a y'a lajɛ ko ye a lajɛ dɛ ayiwa kosɛbɛ u ka ɲɛmaa ye jɔn ye anglais kɛ in de don Nana Ado Akufo a bɛ bamanankan mɛn a bɛ anglais mɛn anglais awɔ i bɛna mun fɔ bon I am sorry good luck Jonathan good morning good luck Jonathan good morning how are you how are you how are you your father how are you your mother i ma sɔn ka kɛnɛ wa o don an y'a fɔ cogo ye a ɲɛna a ɲɛna kaɲi a bɛ tɛmɛ a bɛ tɛmɛ today is the day of Mali because Mali is beaucoup souffrir là. Beaucoup souffrir. Faut voir dans ce qu'on wallahi. Donc today là. Sorry. Ala kama mfo chugodi. Ala kama obo do. Mar numa nyama nunda ala kama ko do sane. To. Ube mundo bodua. Ni chokroba nunu me. Basi dala ka sawo. Ala ka. Ami.
nema ni mine ka di muso ma ka di dema soni me banye nouvelle horizon ne ba ale sama ka gerna ma mani ture ma mani ature akumara akoko mu yobuli ka jobe sina ni watina mu ye parti politique ko ta fara mu yo société civile ma chama ko ni ko kan mu ye sanduru ko kuma mu fora nyama akara so bi ni ga nyugu chama ni ga allahuli mu ye jamana gouvernement ko ni bora ka ko ni ko lakle sabu ke nama ya ka fo ko nyami ni do e mu gouvernement ko ni ko bora ka ko lakle kosobe mu ye gouvernement ga kuma la sira mu be no de colonel Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ ministre mun na ale ka baara bɛnnen don kalata ko ma ale bɔra ka kunnafoni ni ka a di ko hakilina mun filɛ nin n'o taara n'a bɛ kalo 6 fo ka n'a bila san 5 o la ko k'a fɔ ko olu bɛ fɛ k'u pɛnpɛrɛn nin kaw na wa ko diyagoya tɛ koyi ko hakilina yiraw de don y'u hakilina ta de di ko k'a fɔ ko olu bɛna fanga ye ka a t'u kamankɔrɔ diyagoya la wa ko o tɛna kɛ koyi ko bɛɛ lajɛlen ko o faamuya o tigi b'a mun ye Mahamani Ture a ko mun ye jamana gouvernement siga kɔni t'a la a bɔra ka malidenw kɔni k'u la kunnafoni mun ye sigafɔ laban minnu o banna ani ɲɔgɔn cɛla la n'a bɛ assise nationale de la fondation ANR n'a b'o o kuma fɔ ko o waati de la ko mun ye chronogramme de la transition o fana bɔra ka bin waati mun na ni kalata kan ka kɛ waati mun na ntala jɛya mun n'o kan ka di transition marabɔ o ma ne ma a kɛra sababu ye ni ka ko caman kɔni ko o lawuli o sabu ka kow fɔra cogo min na a ma ɲɛfɔ o cogo la o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kabi waati mun na mun ye kunnafoni kɔni dira k'a fɔ ko nin sɛbɛn ninnu bilala ka taa mun ye siraw maaw yɔrɔ a daminɛ kalo 6 la fo ka n'a bila san 5 o la ɲɛma politique maaw bɔlen ni kibaruya kalama fo ka n'a fara mun ye société civile maa dɔw kɔni kan u ye tabali kɔni ka a gosi o wuli ka jɔw bɛ senna ka fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka guwara da nin kɔrɔfɔ o ma cogo min na a tigiba ka fɔ la mun ye Mahamani Ture a ko mun ye assise nationale de la fondation ANR na o labanna nin waati na kunnafoni laban minnu o bɔra a kɔnɔna la o de ye ko kalo 5 ni ka na a bila mun ye san 5 o kɔni o kɔnɔna la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ni assise nationale de la fondation mun na a banna sisan ko mun ye hakilinataw kɔni dira miirinataw dira k'a daminɛ kalo 6 la ko ka n'a bila san 5 o la o miirinataw n'o hakilinataw kɔni dira kɛnɛ kan ko ga k'a fɔ ko mun ye nin de bɛna kɛ wa ne ma k'u bɛ tila waati mun na ko maa si tun tɛ kɛnɛ kan ko bɛnkɛla o kan k'a fɔ ko kalo 6 ni ka na a bila san 5 o la a tigi b'a ka fɔ hali bi k'u balila fɛn jumɛn de la minisiri mun bɛ yen n'o de ye Abdoulaye Diop ye ko ale kɔni ye a ka valise kɔni k'o ta ni k'i kunna mun ye CEDEAO maaw kɔni u kan ka ɲɛma n'o bɛ Nana Addo Akufo kofɔ ka taa kibaruya kɔni ka a da tulo kan a yira k'a fɔ ko malidenw bɛnna nin de kan kalo 5 ka n'a bila san 5 la ko malidenw bɛnna o de kan a ko ni bɛ ko jateminɛ k'a lajɛ maa caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko waati mun na sigafɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ ban ko waati ma fɔ koyi miirinataw kɔni dira hakilinataw kɔni dira k'a yira k'a fɔ ko min ye transition ko k'a daminɛ kalo 6 la ni ka n'a bila san 5 o la a ka fɔ la a bɛ waati mun na ni kunnafoni in mɛnna ɲɛma n y'o de f'i ɲɛna n k'a ye ɲaga caman k'u lawuli waati na hali politique maa minnu fana bɛ yen k'olu tun ye laɲini kɛ ka taa assise kɛnɛ kan a minnu yɛrɛ fana tun ma assise kɛnɛ kan o kɔni dabali banna kibaruya mun n'o kɔni bɔra kuncɛ kuma la o kibaruya mun n'o bɔra o bɛ san 5 ko kɔrɔfɔ in kofɔ olu fana dabali banna kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn don fɛn mun n'a tɛna bɛn bi ko a tɛna bɛn sini o de kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana gouvernement u kɔni bɔra ka kow latilen koyi o sabu kɛ n'i ye kuma fɔ n'i min nɛn don a la k'a fɛsɛ i ma a bɛ kɛ sababu ye ni ka maa caman ni k'u bila fili la o kɔnɔna la kunun kuna sini n'o bɛnna tarata dɔ ma janvier kalo tile 5 mun ye an ka jamana gouvernement minisiri 2 bɛ olu kɔni kun taar'u sigi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka ko in ka a sɛbɛkɔrɔ fɛsɛ colonel Abdoulaye Maïga a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ politicien k'u wele ani politique maaw nin waati na minnu kɛlen bɛ ka muruti fari ni ka a boloda k'u k'a dɔn k'a fɔ ko nin hakilina mun n'o talen filɛ nin ye tan nin hakilina olu tɛna diyagoya maa kan koyi k'a fɔ ko diyagoya ni fini don wa o tɛ ko hakilina yira o de don ko ni olu taara CEDEAO maaw u mana bɛn fɛn mun kan ko ni Ala sɔnna a ma k'u na sigi k'o marasi fana k'o baturi ni ɲɔgɔn cɛla u la baturi b'a ka fɔ la ko mun ye colonel Abdoulaye Maïga ye hali bi a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko mun ye wele ko a bɛ bila mun ye politicien ma ka taa fara nin waati in na maa minnu kɛlen bɛ ka muruti fari o boloda k'a bɛ société civile maa dɔw ko fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana in a bɛ se ka bɔ nin dingɛ o kɔnɔna la cogo min na parce que i b'a ka fɔlɔ mun ye Mahamani Ture a ko nin b'a yira k'a fɔ ko mun ye gouvernement ye a kɔni kɛlen bɛ k'i bolo sama nin waati in na politique maa minnu kɛlen bɛ ka muruti fari ka a boloda mun ye bɛnkan mun n'o kɛra assise kɛnɛ kan ka muruti fari boloda ka ɲɛsin u ma gouvernement kɛlen bɛ ka dayɛlɛ mun ye a politicien ninnu kɔni u ye parce que i b'a ka fɔlɔ hali bi a kuma dɔ dɛ
akwa ngoni me domine na foko bi kata la dona na tawla ne gouvernement ne siraw ko nu bena femuka o politicien ko nu bena wule o tigima bena wule mun keleme ka muti farda ni watina ne gouvernement fana kuna no sigiga marashi batir kun nya chela femu ko ni be ina fo tamashe mun fana be dona na tawla ma ko gouvernement mun flani dona na tawla ko sigata la ko wana ga gouvernement dalale ma jama na ni yera sura akona la da gouvernement ko femu meso ka afien o de ko ana fo mi sugal ko la maika wallahi kana fo ale ko abana fasilo so mana na anya sama ka bo nouvelle horizon kono la ma man tule ale kalim kala tike bar ma ga jama ibunya obala no o ka do bunya barika ala ka ni sabo be ali biya ala ka ni sabo be anga do ko jamana yi ala ka jamana basi no Musa Bilal Sidibe ale kuma na abel independent kono no minya o ka do ni sama fla no bu ka kelela no minye ngombala yalma suza ni mi farati no ibi noni anga ta ke na mugelia ikita ke kumai anga ta na mi tambisi no ni ndu mungu ngambole du procureur ba mimbe en faire no procureur na be communicatif de district la no be awai kado Idrissa Amidou Touré na bu kufo ani aunga ministre korodo be na be awai kado Mohamed Ali Bachili na bu fara kufo endo nu réseau sans fait ubilama ukembe règlement de compte daye no bi mo moura mo dabari bana ko ne jatemine ke e ba ka fo minye page Facebook do be no ya awai kado Ibusi ale ka page Facebook ko procureur mimbe na be communicatif district de Bonkola na be wole ko Idrissa Amidou Touré ndo awai kado aye ejida awai kado ko korodo Senegal tabu sikate mina ya nyere ya video laje Ibusi ya nyingadi ayre ko kuma involi mandai ga na nyingara ale global kuma minumbe ka fo ejegwa do ale bi kuma asrof kuma nyere ni be jatemine ke abitali ke san 2013 wati la minya awai kado Mohamed Ali Bachili ale kunye ministry akoni interview konana procureur minya awai kado Touré jongo ala ayajira ka fo nyangini berede dara alekun injustement et illégalement kuma na minya awai kado ni sariati nyonve wa kera awai kado tuka filijugu bayi minya awai kado ode kera kanyeshi alema akodo werete minya magistrat dobe nyom fo mi balia do temena ale no magistrat ni nyonje ode strategie la minya awai kado kuma nyere ko nana kuma kando were nana bo bi talike wa binani ko kuma do parce que bako akwanga réseaux sociaux assemblée bilama kuma kaba akemba oyekoi ndo minya awai kado mata do ibi komi kati jami akode strategie la minya procureur Touré anano kamo ko ne wulile do bi awai kado nyangini berde bukun tinjogi chogi ele ni onzonguni ako min fleni jongo ala minya ninje no yeda ka wala procureur communicatif Touré jongo ala awai kado ni nyamburuja ni nyaneni no ya soro awai kado yefeje fami bitani kasula no numbu ka fleka wali ya minge abi na fo ka fleshu flinyoma réseau sans fait no ti fenge mala sabu no ku bi fenge mala minye procureur Touré ale ni Mohamed Ali Bachili ulu yere awai kado kanga dofo u yere akudi abone ngo bela je ibaye ka foko ingelera ko akosabu ni ngo imbetara minve uka audience do be communicatif tribunal audience ngumbe ka keye awati minye san 2013 ndo minye procureur Touré ka fola akoni ngene nga minye awai kado agirala ka foko marfade kumba ale bulu ka le yo bo ashishi nyondo kama kala ka awai kado onnani ni jugu bala akoni minvle ne awai kado amakete sabu ma mimbe ka nivo perebu se kelen uta bulu da yo se kelen uta bulu min se ka jira ka foko abeka kuma minun fo ko ntie kuma wudu apa pani minge aya le suspendi batili ya le suspend minya awai kado injustement et illégalement aya le suspend o kera benya bebo kalamaya ako alebi kali ka fo batili fle ka min vo bi minya awai kado a fo yere ute ngalo moko mensonge muye ngalo te a uya ngalo fara le nywanga mensonge uya feni wana gunga yani nejila fa fla kala ni ko dula sade dugu girna no Mohamed Ali Bachili ale ka côté fait ale ye awai kado kuma do fo ale ajira ka fo minya awai kado décision min vle ni awa procureur be ka fo ku ya le suspend ko conseil des ministres ko jekera na o yoro dila wa ale nana na manya ka fo état ye continuité e be bo dobina o kuma ale nana papier ndale soro e ale fana ya signé Bachili fana joto la de nyamani fa nimsa ka tukuti vu que l'état est une continuité ale fana o signé ne kundara kolose ni soro ku ji ko kono abada
ibe ni mo ni tennis comme l'état est une continuité aka jamana marende l'état est une continuité hali flikera ay manana yene ka corriger parce que quand ya ke doro ba signé parce que conseil des ministres ya ke doro ba signé mo de jamana ndafi bacili o yoro ko ni iye mbalma ke ka suspension ya de yake dan man dore ni te daluye Musa Bilal Sidibé ako halibi min ye ministre ko min frère ne no ye away ka do ministre de la justice aya jira video do la ka jira ko procureur Touré ko away ka do kalo kele o ko fe ko o de kun bɛ fɛ ka ale ni a ka suspension kɔfɛ ko kun bɛ fɛ ka ale k'a y'a fɔ ale ɲɛna o don monsieur le ministre nana i fɛ yalisa i bɛ se ka n dɛmɛ cogo min k'i vous avez refusé de lever ma suspension i y'i ban ka n ka suspension wuli maintenant j'ai des problèmes à payer mon loyer n filɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ n da la ka n ka loyer wari n ka location k'o sara e ma facture d'électricité ni n ka courant wari ɔ ko procureur Touré k'a ye da dɔ fɔ ale fana y'i sigi ka procureur lajɛ ko arondi ka o sigi o kɛ 40,000 ye ten k'o seki bɔ k'o di Touré ma Batili ko ten o tɛ ko in jatigiɛ yɔrɔ yɛlɛ ko don quoi dɔw bɔ tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛ ko Batu kan kan parce que jamana bɛ position min na ninnu bɛɛ ye jamana cadres de ye c'est des cadres de ce pays des cadres valables. Maintenant, ni je dis, Magi, tiens donc, vraiment. C'est grave. C'est très grave. Bon, donc, Batili de Adamne. Ko in damne te bi ko ale de Adamne de Batili de Adamne bi ale de Adamne shi parce que ba ko ako Batili ka o kuma min frère procureur o kuma inde gushi procureur ko Batili ka o kuma fana ko te nye ko procureur communicatif Idrissa Amidou Touré ako awai ka do Batili de ale wele ka ale wele ko do de kama ale wele la Batili ka wele kan de ale la wele ka Bosunala sabu Batili yɛrɛ chèque in dile a dira cogo min a bɛ tila k'o ɲɛfɔ nka Batili panikera chèque in kana taa utiliser k'a yira k'a fɔ i b'a fɔ ko a tun bɛ fɛ k'ale procureur k'ale corrompu i k'a dɔn Batili yɛrɛ siranna o de ɲɛ kosɛbɛ a ko n'o tɛ Batili y'ale wele de n mago b'i la ale taara Batili fɛ yen ale ni maa min yɛrɛ taara o fana bɛ yen o kumana sa olu taalen Batili fɛ yen kumaw kɛra ka ban Batili de wulila sa k'a bɛ awɔ i k'a dɔn essence bon dɔ di a ye tɛgɛw bɛɛ don wari kun t'a kun o kumana a ye chèque bɔ ka 40,000 di ale ko 40,000 ale ka t'o kɛ carburant ye n'o bɛ essence ko fɔ ɔ 40,000 min dira chèque la dɛ a ko Batili hakili la k'a fɔ k'ale bɛna taa o de utiliser a contre la k'a k'i b'a fɔ ko corruption o de ye Batili panique ko ye o de ye Batili siran ko ye 40,000 yɛrɛ a chèque a ye video in lajɛ o a munumununa ka bɔ cogo min procureur y'a bɛɛ fɔ dossier dɔ bɛ yen ale y'a di dɔ de ma dossier la a ɲɛnabagatɔ maa min bɛ yen n'o ka loyer kan ka sara 40,000 dile bi k'a to o taara o di loyer la o bilalen bɛ to dossier ni ɲɔgɔn cɛ fo dossier wɛrɛ di tɔ o dɔ a jɛɲɔgɔn dɔ b'o ye o fana y'o photo ta Batili bagabagatɔ ale yɛrɛ fana binna o jɔ kɔnɔ ye b'a f'i ye k'a marifani bɛ maa caman bolo dɛ o pa mɛ a bɛ ci a bɛɛ jitɔ ni yɛrɛ ne ma nin fɔ ye wa kuma don cɛkɔrɔba wa ɲɔgɔn lebu dabila sa n tɛ ko ye dɛ wallahi ne ala ye a kuma ka ca dɛ a kan ka kɛ misaliw de an bɛ yɔrɔ min na ko bi Sidiki ba ko a ko kuma sa ko in don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ de filɛ nin a ko kuma na ko awai k'a dɔn ale taalen Batili jaabi wari in di cogo filɛ nin ye ale ma a ko n'i ye nin ko ninnu ta k'u lajɛ nin kuma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye min ye tabasiw don ani awai k'a dɔn ɲɔgɔn buruja ani ɲɔgɔn lajaba min ye réseaux sociaux sanfɛ Musa Bilal awai k'a dɔn Sidibé a ko kuma Batili ale ni awai k'a dɔn a dɔgɔkɛ n'o ye Idrissa Amidou Touré yalima a yɛrɛ den don a ye dɔgɔkun bilama ye k'a kɛn bɛ awai k'a dɔn ping pong ye dɔ bɛ dɔ fɔ yan fɛ dɔ bɛ dɔ fɔ yan fɛ nka kumaw m'a fɔ ka ban min da ye tiɲɛ ani min da ye nkalon o bɛ dɔn tɛ n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Batili de y'a bɛɛ daminɛ ale de kun ko preuve kisɛ kelen wa man dalul a tɛ Batili bolo k'ale ye marifa bɔ k'ale bɛ marifa bɔ cogo di nkalon dara ale la injustice wa Batili y'ale suspend ale wulila k'a yira Batili la sariya ci maa kelen da ye koyi sariya dɔnnen don wa min ye Batili a tant que ministre o tɛ se k'ale suspend
ale Bathily ka décision attaqué wa jo dira ale ma o yɛrɛ dama tɛ dɛ min ma sɛbɛn faseli kɔnɔ ne yɛrɛ ye min lamɛn procureur ko Bathily taara e kana signé o ye tiɲɛ mais ka taa f'i ka mɔgɔw fɛ yen DFM na k'u ka procureur ka sara ko k'o tigɛ a waati o dara maa min ka communiqué kelen in na o tigi kelen de sigira ka na bi k'a kɛ procureur de o communiqué i m'a dɔn ala ye masa ye o Bathily kelen in tilala ka sigi ka t'o tigi kelen ka bureau kɔnɔ n dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ masa ye ala ko ti nkalon ye koyi ala yɛlɛmali masa ye Bathily a ye kuma camanba in dabila cɛkɔrɔba y'i sen bɔ a ka baara kɛ cɛkɔrɔba y'i sen bɔ a ye kuma camanba in dabila ala k'a ni sawa bɛɛ i si selen bɛ yɔrɔ min na i sen bɔ nin na Touré dɔnkili in yɛrɛ ye jumɛn ye Touré ya Touré ka ɲi sa Touré ka ɲi sa o de fɔ dɛ kana dɔɔni fɔ Touré i Touré a to ten Touré a banna kana dɔ in fɔ dɛ ayi ne la hawla ala ka Touré ma ɲi dɛ ne t'a fɔ dɛ ayiwa an filɛ k'a f'i ye y'a fɔ n'o tɛ ne a ti mɛn da kɔnɔ dɛ comme dɔɔnin don e bɛ se ka fɔ o bɛ hakili la ko daga de minɛ nɔgɔli ka minɛ ka taa da tun tɛ nɔgɔli ka taa tɛ e b'a fɔ i k'a tɛ nɔgɔliya ni kɔrɔya dɔn a ko tɛ t'a la dɛ i ni min ka kan o bɛ d'i ma i bɛ taa i b'a ɲɛnabɔ fɔlɔ kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye bi sariya kɛ baara de don a banna ala k'a ni sababa bɛɛ arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 a silo bɛ kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la Badama MTM allez au c'est Touré qui a commencé l'autre jour et Bathily a dit qu'il y a toutes les preuves au ministère de la Justice mais Badama MTM là peut-être aller Touré t'a aimé l'autre jour sinon Kabiri Bité depuis Touré minɛli ninnu daminɛ Bathily bɔra ka kuma waati dɔ la donc an ye nin kuma mɛn depuis l'autre jour tɛ a mɛnna Bathily ye ko in kuma fɔ donc o de ye problème voilà donc an ka o ɲɛfɔ ale ɲɛna ni information ta a sanfɛla la i t'a fɔ bɛɛ kosɛbɛ anw bɛ k'a fɔ parce que anw ye nin affaire min a mɛnna voilà Bathily ye nin kuma in fɔ depuis bi tɛ depuis affaire wɛrɛw la marifa ko in ni nin ko in a y'o fɔ depuis bi tɛ voilà a fɔra depuis bi tɛ bi kuma tɛ koyi voilà bi kuma tɛ nin ye koyi Touré de ye jaabili kɛ o don na a banna donc kuma wulila o senfɛ parce que o fana na ni ɲininkalikɛlaw kuma cayara ɲininkalikɛlaw ye ɲininkali kɛ i bɛ jaabili kɛ donc jaabili de nana n'o ye a tɛ taa o kɔ walayi arajo ye Nura FM ye ala k'a ni sababa ya rabi ma 94 tɔmi murumuru 5 laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la 76 33 43 03 e ma sɔn de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛ na n'i y'a sama maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Laya Jara Jarakɛ a kumara a ko mun ye lakɔlimɛtiri minnu kɛlen bɛ ka muruti fali bolota nin waati in na n'an ko a ma syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 u ne gouvernement kɔni a ko mun ye sigikafɔ ko u ma ɲɛ a la cogoya si la Laya Jara a ko mun ye kuma mun bɛ ko in jukɔrɔ ko mun ye école-maître ka syndicat mun ye ko in jukɔrɔ ko école-maître ka syndicat ko a y'a da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ parce que b'a ka fɔra mun ye Laya Jara ye a ko mun ye gouvernement ani école-maître kɔni ko u ma bɛn fɔ la cogoya si la o siratigɛ de la ko mun ye école-maître u ka kuma lasela mun bɛ yen an ko kɔni ye kɔrɔfɔ ni ka a fɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye sigikafɔ mun n'o kun bɛ olu ni gouvernement cɛ mun ye a ko dogodogonin wo y'i da don a la ni ka dɔɔnin kɔni ko o fɛsɛfɛsɛ o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye lakɔlimɛtiriw olu ka laɲini ye fɛn jumɛn de ye mun ye PV n'a bɛ procès verbal o kɔfɔ o mun tɛmɛna u ni gouvernement cɛ waati tɛmɛna u la. ayiwa dɛ Maidu Sangare ye fɛn in sɛbɛn page kan ko Touré ko i mun yɛrɛ Maidu i kana an se ko ma dɛ i kelen kungo ye dɛ i kelen kungo b'i yɛrɛ bolo anw m'a fɔ dɛ Maidu Sangare an m'a fɔ dɛ ayiwa an bila yan dɛ an ko Touré ka ɲi de sa an ma dɔɔnin fɔ dɛ kana na an da don kuma la ale ko Touré jɔ an ka dɔ yafama a tɛmɛnen don cɛ de y'a sɛbɛn i jɔ ne bɛ bɔ kan ni ne bɔra i b'a fɔ yan yafama bisimila ne bɔra i ka jo t'a la ne tɛ ko nin na koyi mun da telera di école karamɔgɔw ka ko in ɲɛfɔ t'u da fili tu a banna ɲɛfɔ école karamɔgɔw ko in ɲɛfɔ n filila di eli di ko n filila di bisimila kosɛbɛ Umaru Jɔba bɛ di a banna Congo Pointe Noire
Yamamu la jare bismillah ako ko metri ne gouvernement ko sikata la u karle no nyana ko munye PV mun be no be procès verbal ko fo o mu te mona munye la ko metri ne gouvernement ko ni o chelala la ko yira ka fo ko munye chef wari wata ko kan fara munye la ko metri bala jelenga sara ko kan ngani ko ndate mna ka laje munye gouvernement ko alega laini te dore munye prime ko o be se ka di la ko metri ma to muna article 39 ko kuma muno o bu da hono ko ni ke kere fe deni o samba ko fo mun do ko awari surali ko amano ko ko amana ko shini patriba ka fala munye la ya jare akoni ya titemna ka laje munye ukani sigia foina mamu no be ne sigia foina ma ya kalifale no alila ale yo maklina ta munni ko bin tabali sanfe o de ko munye sefa wari wata ko ukadi munye la ko metru bala dilema na manya ka fo ko munye article 39 no be de gara fe o sefa wari wata ko ukabla munye la ko metru bala dilenga wari o sanfala ula o strategie la ko munye gouvernement ko ni ama jabilike o yira ula gouvernement ko ni ayira ka fo wale bi ka wuli ka jone tesiru bala dilen place yenga wala samu la ko metru ka la ini fami no prime ko ni be sika du uma to muna ka fatile ba ka fola akomu ye wari muno o da ko si folen flani na be chef wari wata ko fo wo fara mu la ko metru bala dilen ga salaka gouvernement ko ni ayira ka fo ko atina sika fo na bi ko ka atina sika fo na shini fatile ba ka fola akoko o ko fo ko o de chayara uninya chira ula o sabu ka mu la ko metru ye uli aye ka fo ko mu gouvernement flega aklina mun taneta ko ka fo ko utina sika fo o wari ko mala nyama ko kara sababu ye ni umasika benfo de la wa gouvernement fana ma aklina tadi ka fo ko on mesika ni ne fara au sara o kan patri ba ka fara me la jara albi ako o strategie la ko munye la ni munno o kelen flami ye la mol metru feni chef wari wata ko ko fara o saraka ako ni duya jitamna ka laje o musaka ni ya fara nonga apeti jomu chef wari milliard binani ane fla ana akuma ve e mamun desna article 39 ka milliard mwa ane sabati imana ta milliard binani fla ko kuma foye nyama ko akuma ko abicayade patri ba ka fola ako mu gouvernement ko ni ayira ka fo keme sigida ko mu tani nduru ku beseka o fara o sara ko ni ta patri ba ka mu ni la jare ako ngoni me domina na fo ko bi sika fo ta la ko metru ko ni la ni te dore ko sera la fiya to muna bara me sika kan la fiya o ko la to muna ni ake mu kan ku beseka bla o ake ko la to muna patri do so mara na anya sama ka ko mi fo de ba ko ale kono la ya jara ale kalim kala tigi mar ma ga nyama ibunya o bala ndo bunya jaranye atonga tiyo mi folo ko mi chugumina la hawla lebo ne da produtora dia aisa ta dono ni hakili sisa masaka hakili sina tuti fuki nungoro la woshi ni ngwa da mafoli nda produtora dia ida produtora de ida produtora de ni kuma chara do bi awon hakili bi ala ko sobe ni kuma chara ambita village la te dia ne nture bita nyere bo village la ai village wa ai ngatina da kelema ese bala moi je ne be kuma inola amita nyere bo village la yawo village tete bamko yani bala mako kono do ko tune ka plendi do batile ko la tune ko ka ale fadu awo ni ko me klaka ni be benna ko ni be benna da ni ngata sawansa ile tule ka fo sa fo kan jatige ali biya jatige to bena jatige bena ne tule ka fenyi mako akai jatige to bena de si bo kara to ida ko ni da ko ne ati ko do ala ka ni sa bo be ala ka hero mamunu ya de rete ka siran fuki nungoro la woshi alamu ni farazi kele ni foli ngo ebe kule la farazi kele ni me kule la farazi kele ni mamu na ta ko nani nyoje ma ba da ko shi do so de kule no tu le afrika et personnellement au gusili non au fait non ça peut aller problème ta là parce que ko itse ka ke ni mama sinai ko ka kila ka fuku ko do di fima ayo sa ke o so no ambita radio inura fm be kono ni nani to mi murmuru duru kala silike ka boku nyumani were da ne ba jurusira 76 33 43 03 ni o Congo akacha ala fe ambi nyo asoro ma mimma ki kuni kanje ambi je ku fa ni nyanje minye wara kiji ambafu ma medu sangare kafu Mohamed Sisugo ka kera fumai no hali be ambita ambisi minye la ya jara amba alika facilita no minye awai ka do ni yeki bari minye abi
n'a fɔ kibara duman dɔ awai ka dɔ bɔra nin ko la an ka ministre min bɛ n'o ye ministre kɔrɔ ye n'o bɛ awai ka dɔ SBM Sumaworo Boye Mayiga n'o b'a ko fɔ a ka bana bɛ taabolo min kan a ko awai ka dɔ a tagali jamana kɔ kan ka taa furakɛ o de nafa ka bon a ma kosɛbɛ ka tɛmɛ awai ka dɔ kasubonba kan a ko de siratigɛ la kuma in ŋunuŋunu n'a a don ka bɔ cayara jamana fana ye wuli ka jɔ kɛ ka min ye awai ka dɔ kɛnɛya tigilama jolenw min ye experts ye k'olu sugandi olu ka taa awai ka dɔ Sumaworo Boye Mayiga a ka dossier médical min bɛ yen kɛnɛya sɛbɛn ni ka taa o larawe k'o lajɛ o kumana sa olu ko k'u bɛna kuma ko a ti mɛn parce que kaba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ a b'i n'a fɔ blocage tun bɛ awai ka dɔ nin ko in na cogo min a ko blocage a bɛ ɲini ka wuli ka bɔ yen sabu waati tɛmɛnenw na premier ministre kɔrɔ min filɛ a soma minnu bɛ yen n'o ye Sumaworo Boye Mayiga ye olu tun ye wuli ka jɔ kɛ Sumaworo awai ka dɔ ko k'a bila ka taa jamana kɔ kan sabu awai ka dɔ a man kɛnɛ bana in awai ka dɔ k'a bɛ a juguyara kosɛbɛ a ko de siratigɛ la k'a jirala k'a fɔ jamana faamaw fana ye wuli ka jɔ kɛ ka expert dɔ sugandi minnu bɛ dossier in ta k'a larawe o kumana ka sɔrɔ ka awai ka dɔ ɲɛfɔli kɛ wa ɲɛfɔli k'a bɛna kɛ ko a ti mɛn bilen a ko n'i ye jateminɛ kɛ SBM a ka kɛnɛya i k'a dɔn k'a fɔ o kun awai ka dɔ tiɲɛna kosɛbɛ sabu fari kun man di a la a ka man kɛnɛ kasobonba la maison centrale d'arrêt de Bamakɔ a bɛ kalo dama dama bɔ premier ministre kɔrɔ min filɛ nin awai ka dɔ asuma CFP aw fana awai ka dɔ o ɲɛmaaba don affaire in min filɛ nin awai n'o bɛ tali kɛ équipement militaire ani avion présidentiel ko o de kɛra sababu ye kabiri utu kalo san 2020 Sumaworo Boye Mayiga awai ka dɔ a kɔni bɛ awai bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kasobonba la a ko de siratigɛ la min ye awai nin ko min filɛ nin Sumaworo Boye Mayiga a ka condition a yɛrɛ minɛ cogo kasobonba la o ye fɛn min n'a bi maa kamana gan n'a bi maa dabali ban SBM a ka avocat kabiri waati fɔlɔfɔlɔw la u ye awai ka dɔ tabali gosi ka nin kuma in ɲɛfɔ ka tila ka kuma Sumaworo Boye Mayiga a ka kɛnɛya ko ka tila ka kuma o kan lettre min bɛ yen n'a sɛbɛnna kalo tɛmɛnen n'o ye décembre kalo ye Sumaworo Boye Mayiga ka mɔgɔw kɔni kun bɛ ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ ko fo ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ min bɛ se k'a to jaba in n'o bɛ Sumaworo Boye ko fɔ a bɛ se ka taa jamana kɔ kan ni ka taa furakɛ Mɔtɛrikɛ b'a ko a ko awai ka dɔ nin kɛra waati la waati min jamana ɲamakɔrɔ ka premier ministre kɔrɔ min filɛ nin n'o bɛ IBK ka premier ministre kɔrɔ n'o bɛ SBM ko fɔ awai ka dɔ nin ka mɔgɔw kɔni kɛ bɛ k'a wele ko k'a bila mɔgɔ jeni kan a ka wele a ka taa ɲɛfɔli kɛ o de ɲɔgɔn tɛ sabu a minɛnen don awai ka dɔ ɲɛfɔli ti kɛ foyi ti kɛ a kuma kɔni a ka ca kosɛbɛ a ko de siratigɛ la min ye conférence de presse dɔ kɛra a kɛra asuma CFP mɔgɔw fɛ awai ka dɔ olu kɔni u n'u ka avocat k'u ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko min ye cɛ ɲɛ a ka se ka bila Sumaworo Boye Mayiga ale yɛrɛ awai ka dɔ ka avocat dɔ bɛ yen n'o bɛ maître Tapo ko fɔ o fana bɔra dossier la o bɔra dossier in na cogo min o fana ma se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛmɔgɔw ye nka ko in kɔni ye min ye o de ye k'a fɔ experts bɛ yen n'o ye ko in k'a dɔn lakari olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni laraweliw dabɔ Sumaworo ka dossier kan n'a bɛ kɛnɛya a ka kɛnɛya papiyew ko fɔ min bɛ se k'a to u bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a kan ka taa a man ka taa nin don nin tɛ o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min fatiri filɛ min ye Laya Jara a ka fatiri don donc o ka bidon bɔli i bonya b'a la Laya Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma ne ye sɔrɔ de Bamako ne y'ale bila sɔrɔ de Bamako kelen ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye Umar Angoyiba a kumara a ko mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ maaw dege kɛlɛ la u nali ko kuma mun n'a bɛ sen na an ka jamana o kɔnɔna la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u bɛ jamana in kɔnɔ ka ban ka kibaruyaw kɔni sɔrɔ la a jira k'a fɔ ko kunun maa 60 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen k'u ye Irisiw ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ maa dege kɛlɛ la ɲɛma k'u yɛrɛ mun ye Tɔnbɔkutu o kɔnɔna la instructeur wa awɔ k'u yɛrɛ Tɔnbɔkutu maa 60 Irisi la awɔ Tɔnbɔkutu awɔ alhamdulilayi kosɛbɛ o ye kibaruya duman kosɛbɛ a banna fatiri b'a ka fɔ la a ko mun ye Irisiw ka ni maa ninnu siga ko t'a la k'u kɔni k'u maa 60 ɲɔgɔnna ko kunun ko Tɔnbɔkutu ka maa caman kɔni bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nin ye ko mun ye kibaruyaw sɔrɔla fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a jira k'a fɔ ko hali groupe armé minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'u ye Bamaji kura ninnu ye olu yɛrɛ ye kibaruya di k'a fɔ ko ni maa 60 nin kɔni ɲɛma ko siga t'a la k'u kɔni k'u yera fatiri b'a ka fɔ la a ko mun ye an ka jamana marabaaw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni ko o bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Faransi aw sen mun dalen bɛ yɔrɔ min na a y'a sen ta ka bɔ yen diyagoya de fɔ maa kana maa minnu o bɛ se ka o dingɛ ni k'o sɛbɛkɔrɔ datugu o siratigɛ de la an ka jamana marabaaw kɔni ye wele kɔni k'o bila Irisiw ka ni maa ninnu ma walasa u bɛna se k'u sen da mun ye Faransi sen da yɔrɔ la cogo min na o siratigɛ de la ko mun ye Emmanuel Macron ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale kɛlen bɛ k'i ka kɛlɛkɛcɛ bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ mun ye Kidali kɔnɔna la Tesaliti fo ka n'a bila mun ye Tɔnbɔkutu la o yɔrɔ ninnu dun ye yɔrɔ ye mun ye Kidali Tesaliti ani ka na Tɔnbɔkutu la ɲɛma ninnu ye yɔrɔ
de yɔrɔ mun ne bamanju fanga ka bon yɔrɔ in na kosɛbɛ bamanci marifatigi kɔrɔ minnu n'a bɛ MNL la ko fɔ yɔrɔ don mun ye yɔrɔ minnu maa minnu kɛlen bɛ ka yɔrɔ in k'a sɛbɛkɔrɔ matarafa ka taa fara mun ye diinɛ marifatigiw kan olu bɛɛ lajɛlen de ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o siga bɛ ka kɛ maanifinw sirannen don walasa don na nataw la bingali wale f'a kana ta ka maaw kɔni k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ yɔrɔ in a ko ɲɛma ko tiɲɛni k'a fanga ka bon kosɛbɛ o siratigɛ de la ko wulikajɔw bilala sen kan an ka jamana faama ale bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a n'a ka cɛdenw mun ye faransi taalen mun filɛ nin ye kɔlɔlɔ mun bɛna ye a la a ka fɛɛrɛ kɛ mun ye kɔlɔlɔ a bɛ se ka dagosi cogo min na o siratigɛ de la ko mun ye irisiw ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw tigɛ kɛlɛ la marifa yɛrɛ ci cogo la gɛri yɛrɛ kɛcogo la ka gɛri yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na e ɲɛma siga t'a la ko wulikajɔ ko a bilalen u nɔfɛ o b'a ka fɔ la ko wulikajɔ ko bɛ senna nin waati na ko maa caman kɔni ko o jɔrɔla mun ye bamajukɔrɔ fo ka taa fara mun ye maa minnu bɛ n'olu ye diinɛ marifatigi ninnu ye a ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko caman o jɔrɔlen don nin waati laban ninnu kɔni u la muso kɔni kɛlɛkɛcɛ mun filɛ nin n'u u yera kɔni mun ye Tɔnbukutu kɔnɔ la maa 60 ɲɔgɔnna e ɲɛma a kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni ko o jɔrɔ o sabu kɛ irisi ka kɛlɛkɛcɛ bɛ kɛlɛkɛcɛ minnu ye olu tɛ maa ɲɛnajɛ koyi i finen ninnu jɛlen dogo olu t'i lajɛ n'u y'a ye k'a fɔ k'i ye jamana jugu kɔni ye a min fa y'i yɛrɛ fa matigi b'a ka fɔ la a ko mun an ka jamana marabagaw kɛlen bɛ ka wulikajɔ mun bila sen kan nin waati in na o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko janfa juguba de kun labɛnnen don jamana in ma koyi jamana in a bɛ se ka tila fila ye cogo min na o janfa mun n'o kun labɛnnen don ko janfa in ko nin y'a taatɔ ji la koyi ko janfa in ko a tɛna ɲɛ cogo si la o siratigɛ de la ko mun an ka jamana marabagaw ye hakilina ni miirina mun ta nin ye walasa k'a daminɛ Gawo fo ka taa gosi mun ye Kidali fan fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka malidenw ta ye cogo min na ko foli ko bɛ taa ka jamana kɔnɔ ɲɛmaaw sɛgɛrɛ patiri don an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na suwade Bamako ale kɔnɔ Umaru Angoyiba ale talimikalatigi ba dama ka ɲɛmaa i bonya o b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye nɔgɔ waati bɛ ka se o kumana sa min ye aw ye k'a dɔn an bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ min ye aw ye k'a dɔn hali bi aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min kunnafoni laban min bɛ yen Paul Henri Fonta ale ye aw ye k'a dɔn degeli karamɔgɔ degeden don sa degeden aw ye k'a dɔn ka fasiri an b'o ta Ledepana ale de kuma bɛ kumana aw ye k'a dɔn min ye aw ye k'a dɔn gɛlɛya dɔ kan gɛlɛya min bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ a bi waati jan bɔ dugukolo ko aw ye k'a dɔn bɛɛ Saran Traoré ale ni aw ye k'a dɔn Madame Sembala Saran Traoré ale ni Zumana Traoré ni bɛɛ ko a ma ko Sanzu Ledepana kumanen bɛ a kan a ko min ye maa minnu wulila n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbaaw ko fɔ ka taa ko in lajɛ n'o ye experts ye nɔgɔ u balila ka don k'u ka baara kɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in yɛrɛ a mankan barika ka bon kosɛbɛ nka min kɛn bɛ ka maaw kamana guwan ka maaw dabali ban o de ye k'a fɔ garde national yɛrɛ de kɛn bɛ ka maa kologirinw wuli maa jolenw wuli min bɛ se k'a to u bɛ se ka taa ye nin kɛnɛ in kan ka taa kɛnɛ in lakana nɔgɔ tarata don kalo tile 4 n'o ye décembre kalo tɛmɛnen yalisa min ye aw ye k'a dɔn parcelle min bɛ yen n'o ye aw ye k'a dɔn n'a bɛ 1324 mètres carrés ko fɔ aw ye k'a dɔn n'a filɛ nin ye Jiribugu la a filɛ nin ye sira kan mun bɛ Kulukoro siraba in ko fɔ min ye mètre 100 ani lycée Kɔnɔnso ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo min filɛ n'an bɛ k'a fɔ terrain don min gɛlɛya bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'an ka disiba fila ye Madame Sembara Sarakusi Sara ale ni k'a dɔn k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn Zumana Traoré ni bɛɛ ko a ma ko Sanzu Sikaba ko a ko ni maa fila minnu filɛ nin nu aw ye k'a dɔn bi ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen in nɔfɛ a bi ɲini ka san 10 jate a bɛ ɲini k'u bɔ ka taa don tɛmɛnen tribunal de y'a ka mission bila ka taa sabu a bɛ kiri Buragu kan tribunal y'a ka mission bila ka taa yalisa ka taa ko in lajɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ ni géométrie côté fila bɛɛ ka géométrie a ko équipe min wulila ka taa ko in sɛgɛsɛgɛ commune 1 tribunal olu ka maaw b'a la Saran Sembara n'o ye aw ye k'a dɔn Sarakusi Sara Saran Traoré ale ka géométrie b'a la ani k'a dɔn Zumana Traoré n'o ye Sanzu o fana ka géométrie aw ye k'a dɔn olu b'a la dɔwɛrɛ tɛ koyi ka taa aw ye k'a dɔn terrain ninnu lajɛ bɛɛ ta bi yɔrɔ min o ka lakodɔn terrain min bɛ yen n'a bɛ 4 b n'a b'o kofɔ gɛlɛya bɛ min nɔfɛ nɔgɔ o ka lajɛ o ka taa o ka ɲɛdɔn min ye maître Mahamadou Traoré n'o ye aw ye k'a dɔn Madame Sembara Saran Traoré o ka avocat ye o ye aw ye k'a dɔn yɔrɔ dɔ de titre foncier bɔ o kɔnɔna na n'o bɛ 12640 n'a b'o kofɔ o de titre foncier bɔ o kɛnɛ kan min ye parcelle ye aw ye k'a dɔn a ka titre a bɛ 4B yɛrɛ n'o bɛ Saran ka 4B n'a b'o kofɔ a b'o de kɔnɔ parce que b'a ko ni yɛrɛ ko sugu bɛ kɛ jamana kɔnɔ cogo di aw ye k'a dɔn maaw ɲinɛ ma parce que ni aw ye k'a dɔn wariko ni yɔrɔ in na ni aw ye k'a dɔn Zumana Traoré n'o ye Sanzu ye a ka géométrie ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale tɛ se ka foyi fɔ nin ko ye il ne peut rien dire par rapport de kabako ye dɛ ko fa yɛrɛ ko ka tiɲɛ yɛrɛ la ko jɔnko Ala jɔnko i ye bingali aramu nin ye bingali ko jɔnko Ala k'a yɛrɛ ko ten koyi géométrie ko ten kabako dan don dɛ jamana in Asimi ka dugu
akanga ni ngele de kede disi mami hakila ko ale disi bayi min ngadi nyembu ke ale hakila ko gala de koy ale dale toda o kadabla o bana ko ako awai ka do min ye géométrie n'a bɛ san zuka géométrie ko fɔ a nalen nin kɛnɛ kan ka se ka parcelle identifier a yɛrɛ kɔni a gɛlɛyara bolo kosɛbɛ f'a ye IGN mɔgɔw de wele olu nana ka na yɔrɔ dɔ yala cogo sugu dɔ la u ye baara in kɛ o cogo in na Batirikaba ko a ko awai ka dɔn nin ko in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye titre foncier 12640 yurugu ani ɲamili da i ka dɔn k'o don koyi sabu référence kisɛ kelen o tɛ awai ka dɔn papier in na papier in yɛrɛ kɔni don ka bɔ yɔrɔ nin yɛrɛ kuma man ka taa yɔrɔ jan a kan ka jɛya yɔrɔ kelen k'a sɔrɔ a ma kɛ dugula ye Batirikaba ko a ko nin papier min filɛ nin 12640 o kuma min bɛ ka fɔ san zu k'a taara awai ka dɔn k'a ko valeur bâtiment min b'a kɔnɔ min jɔlen b'a kɔnɔ k'a valeur bɛ taa 390 millions hali subasuma t'a kɔnɔ comme cela est fou balu bɛ taa wari ta cogo min na juru ni fɛn u bɛ fɛn caman fɔ ko sijɛ a ko cela est fou i si jɛra ni ma dɛ ni terrain min kɔni don ne ye min ye ni maliyiriniw yɛrɛ ni o don dɛ ne ma b'a sɔrɔ maliyirinin juru kelen maliyirinin bɛ san maliyirinin bɛ san o b'a sɔrɔ o bɛ san a ko titre foncier o san 640 min filɛ nin ye ko n'i y'a lajɛ papier dɔw la i bɛ taa titre foncier sɔrɔ yɔrɔ jumɛn Jelibugu école b'a kɔnɔ awɔ n'i y'a lajɛ fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ ko cours de diesel k'i bɛ taa sɔrɔ o fara kɔnɔ donc ko nin kɔni ye min ye brigandage yɛrɛ de ye nin ye awɔ i k'a dɔn ɲagamili ni dasi dɔ ka kojugu karama dɛ k'a kɛ kɛnɛ kan ani administration mɔgɔw ka complicité ni m'o de ko fɔ Batirikaba ko a ko awɔ i k'a dɔn plainte kɔni donna hali domaine mɔgɔw kan sabu nin ko min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn nin fana ye ɲamili jugu dɔ ye ɲamili fana kan ka lagosi a k'u bɛ nin bɛɛ la waati min min ye awɔ i k'a dɔn PCC ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye Clément Danbele ale tɛmɛtɔ bɛnna ni nin ko in ye f'a y'i jɔ ka lajɛli kɛ sabu ale ɲɛ tana fana ye jama da lajɛlen ye Clément Danbele a ko awɔ i k'a dɔn min ye awa nin ko in dabalibanko dɔ ko ye ale siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ale k'a ye experts ka don terrain kan juges ka bali ka don terrain kan ka terrain lajɛ ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye wa Clément yɛrɛ ko ale dabali banna min na o de ye anw ka garde national ɲɛti wɛrɛ bɛ anw ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ anw ye ni ka gardiw fara ɲɔgɔn kan ka t'u koori terrain kelen da la garde national u ka taa terrain kelen dɔrɔn kɔlɔsi maa kelen sabu wari b'o bolo ko k'u ka terrain jɔtɔ ko k'u kɔlɔsi fɛn min bɛ kiiri bunako kan tiɲɛ yɛrɛ tɛ fɛn min na Batiri don ni ɲɛ ka dɔn l'indépendant n'o ka bidon bɔli i bonya b'a la ha ne ma bonya jara nka mun yɛrɛ kamana gan ko in na k'a bi ala ka jamana in naissance kiiritigɛla kɔ ma deli ka bali ka baara ma fɔra k'u ma deli ka bali nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fana awɔ garde national yɛrɛ fana dɛ o fana ka ko ninnu ka lajɛ ko ye parce que ɲɛti wɛrɛ b'u ye min tɛ nin ye jamana in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ la sisan fɛn min bɛ kiiri kan il faut que Asimi ka kɛlɛ de kɛ nin cogo in na kiiri ka respecté c'est-à-dire le dossier la baaraw kan baara bɛɛ kan ka jɔ k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ min ta ka jɔ o ka terrain ka d'a ma ɛsan tan banbali o taali bi tiɲɛ tigɛ fɔ wa ou bien dɔw tigɛ sen dalen bɛ dossier dɔ kan a ti ka fɔ sinon dossier ka diya k'a fɔ k'a faranfasiya a banna santa ko gele an denmisɛnninma tun bɛ ballon da kurusikɛnɛ terrain min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ IFAP terrain a filɛ nin y'a koori la sisan Gawusu i t'a yɔrɔ dɔn wa rond-point yi nin yɔrɔ église yɔrɔ kɛlɛ wulila a nɔfɛ n ko an n'an ka musokɔrɔbaw sanzu ye polisiw bila u y'an goro ka don o kɔnɔ a ma nɔgɔya dɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ bi b'a bila terrain a tɛ a ma to an da la a koorila denmisɛnninw bɛ ɲɛnajɛw ni fɛn caman kosɛbɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ kan k'i senbɔ nin ko in nɔ ten sa ala ka ni sababa bɛɛ terrain ko ninnu to yen waati taara Gawusu awɔ i k'a dɔn k'a signalé waati banna kosɛbɛ an bɛ kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ fo a lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ waleɲuman dɔn kelen b'e bolo de yan yanni an ka taa an bɛ lamɛnnikɛla jɛkulu de ka kunnafoni k'a da o kulo kan k'a fɔ ko mun ye Coupe d'Afrique n'o o bɛna daminɛ ni ala sɔnna ma dimanche don Coupe d'Afrique kan ka daminɛ ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ Radio Nura FM kɔni a bɛna ye a kɛnɛ kan an b'a ka yɛrɛ ni ala sɔnna ma baara kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ka ban an bɛ dugawu de kɛ ala k'an si don ka dimanche nata in ko o ma kosɛbɛ ala k'an ni sababa bɛn o tuma sa an bɛ sɔrɔ page min kan n'o y'an yɛrɛ ka site web ye an bɛ tila k'o page di mɔgɔw ma pour que u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ni ala sɔnna an b'a sɛbɛn an ka page Facebook kan pour que k'an ka site web u k'o ye o tuma an b'a sɛbɛn o kan ni ala ka jɛ o tuma Yusufu an b'i fo i ni baara n b'i bɔ k'i sɔrɔ yen
o kuma an bɛ kanuba ne b'a bɛɛ fo Musa Sisoko Banamba Jelikɛ a bɛ k'a lamɛn nin waati in na Baseginɛ Keyita bɛ fo ka waleɲuman dɔn Ayida ka Baseginɛ ka foli lase min ye awɔ i ka dɔn Banu Magaji Bernard Tapi k'a fo ka waleɲuman dɔn awɔ i ka dɔn kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ k'a bɛɛ ka foli kɛ Gawusu Keyita i bɛ fo ka foli lase Bala Sanogo ma k'a ni cɛsiri Mohamed Kulubali n'an ko a ma ko fa a fana bɛ fo ka foli in tɔnni lase awɔ i ka dɔn Gawusu Keyita Gaston de Fer a n'a ka équipe Yusuf awɔ i ka dɔn Sisoko Kitakaw ka belebele ani Yakuba Kido ka foli lase min bɛ tali kɛ Kamalen Biɲɛkɛnɛ n'o ye Burama Traoré Kamara Mɔden k'a fo ka waleɲuman dɔn e yɛrɛ ka foli bi yan Boubacar Traoré Bete ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Gafu Jɛman ka Madu Mayiga ni Ala sɔnna sini tunkaranke an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan mais a y'a bila u kunna fana ni Ala ka jɛ ye min ye Coupe d'Afrique yanni a ka daminɛ an bɛ miniti 30 jeu concours kɛ o kɔni fo ka taa Coupe d'Afrique ban miniti 30 o jeu concours o bɛ kɛ yanni Coupe d'Afrique yanni awɔ i k'a dɔn a ka taa se a bandon donc yanni match fɔlɔ ka daminɛ 30 minutes an b'o jeu concours an b'o boloda baaraw bɛ ka kɛ n'a ye ni Ala sɔnna a ma a ka ca Ala fɛ an kɔni avancera 90% ani te Koyima mɔɔw groupe Tadja an avancera kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma ni ko jalatigɛra an b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ 90% na d'abord a ye dugawu k'a ka 100% a ka jɛ a kɛtɔ bɛ nin kan Sala Mamadu a k'an bɛ sa